Nga foli be malien bela jelen. Mali kono ani Mali koka au balmake do Jean. Bien lundi le 15 juin 2026. Balmao ni ma chien fo ibe ngalon de fo. Ni ma chien deme ibe ngalon deme. Siga fo itola. Mado ba fo ne nyana. Ko jako muna ibe mo ko korole ni kurata ka noro nyogona. Ku ye fla fo. Ko ka soro ibe se ka fen no fo bi sini ibe se ko contraire fo. Awo, o se ka ke nga obega condition mo ngona mino de nyefi nyana. Ni ne ko ema ke ka du kono ko kurante ko kolonti ka du kono e ka du don te ka ta ekol la e te ka se ki ka nasongo bo ne yi critique o ka nyo fo benyana o ni e sera ka kolon se ka sokono ki don bla ka ta ekol la ka se ki jija ki ka nasongo di ka se ki jija ki ka sokono mino na be ko ne yi jala ki mun kama ni ne bora ka fo ko awo ka ko kan sisan ne ma fili parce nji jalaki mun kono isira ko ke nga ni ne jalaki mun kama ko ni mai atese na o de kama aka na tota aya bota o ma fali ne ko ke tise ka mun ke e ma se ko ke alibi ni ne bora tuku ka fo ke kan ne ma chien fo de o de différencier ne ni mo che nyone ni ko ka mai na nyena horoya la ikanga boka fo de fana ka nyena nga ni ko ka mai e ko mu mai o manye o mayelema e ka kla ka fo ko i ka kan o de bi nde bla nyogona o de la mesima balmo mina koro abib cham de kala l'enfant de Crimis nkoro kedo abena kuma transition ka sanduru bilan kura kan na ye bilan kura lame me kla ka bilan koro fana kala ay mun fana fo kunu yoro la an b'o fana lame dɔ de ye kɔrɔ a bɛ wele a yɛrɛ bɛna ɲɛfɔli kɛ an ka jɛ an ka lamɛn ko asimi ka 5 ans ko ne ka bilan fɔ quoi ko ne min taara ka taa asimi dɛmɛ ko bilan ye jumɛn ye mun terikɛ n ko n b'i ɲininka de quoi n'a y'a sɔrɔ i ye maliyɛn ye fɔlɔ a ka n'i tɔɔrɔ dɛ ɲininkali don n'i sɔnna k'i ye maliyɛn n bɛ tila k'i ɲininka quoi i wolo kuma ani sisan cɛ waati joli don n'i y'o fɔ n ye n b'i jaabi e ko kuma jumɛn ko ouais i b'a fɔ n ye dɔrɔn tout simplement n'a y'a sɔrɔ c'est à dire que i bɛ ka fanga e y'o vécu ka laban ka ATT fanga vécu ka laban ka Alpha fanga vécu n'i t'o si dɔn depuis Musa Cam b'a f'i ye quoi sɔsɔ cogo t'a la cɛ tɛ réseau kan k'i bɛna fɔ Cam ye i ye min fɔ ko tiɲɛ tɛ après Musa Traoré Mali armée bina ne y'o de fɔ quoi moi j'aime les gens ne Cam min n'aw bɛ kan lamɛn tan ne bɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ kɔnɔ ne bɛ fɛ k'i lamɛn quoi ni kuma dɔ b'i kɔnɔ k'a fɔ ne b'i lamɛn quoi parce que ne t'a bɛɛ dɔn wa ne tɛ foyi ye i bɛ kalan maaw fɛ de ka taa fo ka t'i ka diɲɛ ban anw ni sɔrɔsiw de ye baro kɛ minnu ye Musa tile kɛ o sɔrɔsi ninnu u ye min vécu Musa tile ka kana min ye Alpha tile kana min ye ATT tile olu de kumana anw Cam fɛ quoi par conséquent anw b'a dɔn fɛn min bɛ sen na fɛn min kɛra ko bilan ne ko n ko bilan tɛ yen maa si kana bilan walawala mɔgɔ ye kelen dɔrɔn a b'a bɛɛ bɔ parce que n'i y'a ye M5 créera ka taa ka IBK gɛn les très démocrates minnu nana ni démocratie en 91 c'est les mêmes acteurs ils se sont réunis ka taa boulevard la ka IBK gɛn n ka ma kɛ n'olu de y'a gɛn dɛ munna ko kɛlɛ b'an kan min n'a sɔrɔla IBK solution t'a bolo o kɛra bɛɛ ɲɛna sɔrɔsi minnu nana ka na fanga ta olu a ma f'u ye dɛ u y'a ye de ka nɔrɔ kɛ ka kɛlɛ kɛ u bɛ sa u bɛ si kɔngɔ la Asimi y'o vécu a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ kuma dɔw la dumuni tɛ yen tobili tɛ se ka kɛ kuma dɔw la su fɛ dugukila fɛ marifa mankan de b'aw lawuli quoi e ni ne si m'o vécu n ko bilan ye kelen de ye armée bɛ cogo di bi ne Cam k'an to CDR kɔnɔ Rasbach a tun bɛ ka dénonciation min kɛ Cam n'a oublié rien du tout phrase kelen ne ma ɲinɛ a kɔ an ye fɛn minnu dénoncer à son temps
Biko dobe kake. Et toi, tu oses de venir me demander le bilan d'Assimi? Chambi Djabi ate siga siga ate ira ate sran. Djabi be billahi argument solide. D'enfin te bugukolo ka kibe na raison ka kiba soso ate. Dominara sabe boka fo malien nyana ko surasu ka binani nani betke. Ko marfa mogo saba de be jala. Hali teni 3000 na be do surasikela ate. On yo kelekede. Moi j'ai fait ça avec Rasbach. Bi Okuma est terrible. Et toi tu oses de me demander le bilan. Okuma terrible. Arasa de Okeleke. Mali kono. Ne faralen do aka ko Okeleke a don. Facebook sans faire. Amadou Mogola. Surasuka binan nan metke. Arasa mine kun première fois kata jija sur l'an in effet. Ko jamana be kelela ebe ta kata ni kuma sugu fo. Ako jamana be kelela aw be ta kata ni shueni sugu ke. Yoro tiente temeni ngane. Bo bi ote nkwa John le aboy ne afa uyengo azarte. Fo ite bo sanfe ka chuada made unka bana. Nabila Musa kile bane o bana peu. Kono ni tuluma ka jiginga na daw ma ka dun o bana jo. Mado de be kodo ke kala maga do ke kwa. Ka relation do nyini kata fen do nyini etse ka fen min soro. Kato soro kanana ye odla to be fo to ko Assimi anaka chedi. Bilan bana. Mali armée bi pourquoi au cas balmaw Koro Habib ko kan balmakɛ dɔ de y'a wele kaka Assimi ka 5 ans fɔ. Assimi ka 5 ans o tɛmɛna o donna. La transition yɛrɛ ka san 6 o bɛ dafa utu la. Awɔ transition ka san 6 o bɛ dafa utu de la. Assimi de ka san 5 tɛmɛna. Koro Habib ko ko o tɛ Mali dɔn walima o tɛ diɲɛ kalama. Koro Habib mun bɛ Mali dɔn n'a bɛ diɲɛ kalama salon dɔrɔn. Koro Habib ye mun fɔ transition ka san 5 kan an ka jɛ an k'o lamɛn tan. Sariya ye min fɔ ani jamana kɔnɔdenw b'u yɛrɛ santi cogo di bien jamana kɔnɔ an mago b'o de la non pas aw ka intérêt personnel parce que n'i ye se k'aw ye bi nin fanga in kana ban parce que aw da bɛ bɛri min na bɛri in ka to senna de k'aw n'a diya a bɛ san 20 kɛ a bɛ san 10 kɛ wa a t'a bila ko nin de ye taasira ye pendant 5 ans bilan 0 ni kuranna cɛ 5 ans bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali c'est-à-dire an bɛ dangan min na bi tout le monde souffre. Insécurité au waraladi, il n'y a rien à faire. Angabo la kana tuguni kana lajɛ économiquement jamana kono bi o te fɔ mɔgɔ ye quoi. Fo ni ka somɔgɔ tɛ Bamako ye ou bien Mali kono. Bɛɛ b'a dɔn degun bɛ yen. Courant tɛ yen maaw ka baara tiɲɛna. Dɔw bɛ k'u da ji kan kana dɔw bɛ ka sa Sahara kan. A de b'aw to wali jamanaw la ko vive Assimi a ka san 20 kɛ. I bɛ jamana min kɔnɔ n'i bɛ ka ban ka ta ka bɔ yen olu ma sɔn o ma olu ko k'o tɛ jamana jɔ sira ye. Wa o sababu de fɛnɛ y'a to e nani da o jamana kɔnɔ i bɛ tila ka bɔ k'i jɔ ko Assimi a vie i t'i yɛrɛ kalama lagalagatɔ daji bɔ nin tɛ fɔ danfɛn si ban kira kisi ni nɛɛma b'a ye o min ka fisa danfɛn bɛɛ ye san 60 ani san 3 a taara ani silamɛya ma taa dɛ ale de nana n'a ye anw b'a kan bi mais ale taara ça veut dire tout simplement a bɛ ka maa min soutenir a ye mɔgɔ ko to a kana Mali ko la Mali ko tɛ dɔwɛrɛ ye Assimi yɛrɛ ye mɔgɔw bila ka taa voter oui ou non c'est-à-dire constitution min ye n'a tilala k'o signer n'a tɛgɛ ye o de bɛ ka sɔsɔ quoi mon frère i bɛ da o tigi la cogo di bilen c'est ça la réalité aw bɛ da o la cogo di bilen ko ka san 5 wɛrɛ suma o kun k'a sɔrɔ mɔgɔ damadɔni olu ka décision o bɛ ta jamana kɔnɔden bɛɛ ka décision sanfɛ pour quelle raison aw de ka fisa malidenya la ka tɛmɛ tɔw kan. N balimaw aw bɔra ka Koro Habib de lamɛn. Kunu transition ka san 5 aw bɔra k'o jaabi lamɛn a bolo dɛ. Ani maa min y'ale ɲininka bi a bɛ k'o jaabi fɛn suguya kelen mun na ne ma se k'o de faamuya. Wa Koro Habib ko de fana ko politiki mɔgɔw k'a daminɛ Mali ka bin a daminɛna Musa binnen kɔfɛ. O ye Habib ka bi kuma de dɛ. Habib ka kunu kuma min o fana k'a la a k'o fana lamɛn politiki mɔgɔw fana ta fanfɛla la an ka jɛ an k'o lamɛn tan. K'a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ politicien fɛ a bɛɛ galon bilahi parce que o maa kelen o kelen n'i y'a ɲininka a tɛ se ka foyi f'i ye il est incapable de te dire que munna politicien ye mun kɛ ne b'a la k'a fɔ k'u man ɲi a tɛ se ka f'i ye
dron we sambi sabake we jamana ci akera surasu quoi sambi sabakono général Diomaye ka boki jo ka foko armée tatugo mai président ma aya join depuis diendara mali kono aya yimi anyo we francia un général c'est un général surasi ke ni yiga e surasi dewe ka foko wa ko gelea buka samaratu bolo finintu bolo armte be yele o kreno di e ka carrière beta dafe mais be boka dénoncer ka klaka nyini ute commissionneur ka don jamana kono de nga boki de me barala na mo ka ya uda ka war mine ka do klimu ngora muso be voyager pendant ce temps malien me souffrir domina na tiena kono ko politicien de atien ka so politicien nga barat se ka ke ka bedon imana ke politicien tuko ka ke président mamie surasia kalange animi maka utse ka ke kele olu de be se ka bo ka irawla comme quoi degu mi me surasuka manquement minumbe o ka se ka régler mais général kelente mali kono min de la ka bo ka dénonciation ke ko mali armée binate kele sele en mandi un Dairou Dambélé, assemblée qu'on a boka kuma. Qu'est-ce qu'il a dit? Quand député Clément mi ou la kata la jolu be commission de vie mina. Mais ou benu siki salle qu'on a interpellation ke. O tuko kelen nou de. Wa o wati mina ba la ko politicien we jamana ci. Général Kelen frente sur la sous la mi ou la ki jo kreno ka kule a do la ministre de la défense. A bébé service dans la nitara alanga ministère nuna sur la sous place bébé. Ministère Kelente ko sur la cita qu'on a été depuis ça veut dire que Mali kera Mali mais mouna auto fo mo oui pour quelle raison bimeke politicien on est ka kolu ke bouke miseri nankla la France là anana mu fo barkan awkla la barkan na ko ONG ayolu dat ko akla ko ministre aboro la on a tukuni ko CDAO abora CDAO là maintenant c'est les politiciens abebo la na président écrit aw ni yoro be na les signer ayo sikide agana kuma no bora no be gere journaliste là journaliste ou fana tamana boy web tv ou bébé datugu ya surasi fanga to de ni quoi nata do folen flawe one by one ni ala cha be turu be se be ma klingle un à un sigata la de ala almami munu be waju la be ka sikina ni yoro abebe na aw de ko non ko vive la laïcité ko beki take surasu be o seben ka signer ka labanga na beti take de luta de beke ni to luta ke be tunu ngabo mali kono wala me be genga bo so ta kasula l'un des deux donc modo de sonaka franyo nga yira ka fo ko vraiment jamana ti se ka jo penser unique kan anye akimunu so démocratiquement olu do kana boamulu voilà pourquoi ces gens là wulila kujo sinon kunu mo munu bora bete politicien balmaw ne ko rabib de bi politique mo ma bara fuike nga kunu ay politique mo ye barake o ma jamana ci ne abib de koro abib kangelentigi abib danama abib mun ko nale ya bla orom na chetse ka boy abib mun ko chetse ka soro video man na mu maleka kuma flyera ale man doni na yendo ati sigi ko fo nta ke jugu ya kama koy ba kere ku gla wala so ka nye kwa jamana sinye sigi a shifina kaudi nolu manye dro jamana tenye fonu ka jogo do de bla kwa kake ma ladiru ye kake ma klenu ye kake horon ye nu ye bu fo u ka to kuma kanka ni mu yele mana fana u ka boko fo ni mu ma yele ma u ka boko fo o de jamana sinye sigi ketugo nyumai nga ka fo kunu chu ka kla ka fo bi cha a we kuma wereda aish no kera te shifina kan to ya dron o koro ko labante jamana shifin bulu balmo bi kuma fla fo ate horon fakatugo bi galontige ate horon fakatuku kunu bamanana silamaya te wati muna dine ko te horon kumbe boli akuma kanini ka dugu bla silamaya nale silamaya kuma kan ya kalikandi ijija niko ka kan bi akan ni sira mi o fo de niko kunu fana ka tu mai amai ni sira mu fana yiko fana fo wala mai ki dabwala mais ka fo mo yo kunu ka dunuta ka balanta ka fanga la goshi o kede fanga la goshi fin fait la ce qui bobi ki kale alala bon comme abi kale alala kuma bentina wo refo parce que abi kale couronel la couronel fait badi abi kale couronel ala kan kuma ne ba so couronel kale ma kono ne koro de si ça yoro transition ga senga kuma no kan politique mo kuma no kan
o minnu fana bɛ bɔ dɛ ko k'a fɔ fanga ye ko fanga ka to yen parce que k'u tacogo ka ɲi a bɛna mun fɔ olu fana ma an ka jan an k'o fana lamɛn ta. Bon ni nin kɛra sira ye ko kana fanga de la jɔn b'a bila min y'o kɛ ka na n'o yɛrɛ dabara y'a fɔ ko coup d'état ye crime ye ka laban ka sariya voter k'u signer k'o kana kɛ bilen a bɛ tila k'o tigi de dɛmɛ. Ça veut dire tout simplement mɔgɔ wɛrɛ de bɛ Assimi ta in ɲɔgɔnna envisager ka na pouvoir la a bɛ tila ka bɔ ka tɛgɛrɛ fɔ o fɛnɛ ye a b'aw si k'o de la bulon a t'a seere bilahi Mali kɔnɔ bulon an t'a seere an ka taa n'a ye dɛ parce que maliyɛn tora mɔgɔ ko de la a yɛrɛ ka propre intérêt a ka foyi t'a la o kɔrɔmasuru an y'o caman de ye i bɛ bɔ ka fantanw de ka kɛlɛ kɛ c'est les mêmes fantans olu de b'i di dunbagaw ma o b'i dun quoi i bɛ maa min dɛmɛ dɛ maliyɛn joli yɛrɛ de y'o ye maa min dɛmɛ k'a ka kɛlɛ kɛ k'a bɔ bana la Césarine mana n'a muso la a bɛ faransikan dɔ de wele ou bien vidéoman dɔ an bɛ wele kuma bɛɛ o tigi de bɛ tila ka bɔ ka t'i jɔ ko vive Assimi mais i bɛ taa sɔrɔ a muso bɛ bana a bɛ taa ko ka opérer k'a den nabɔ bilahi wari de bɛ sara fɔlɔ c'était gratuit le temps a tɛ ten mais bi bɛ 1000 ni kɔ de sara pour que Césarine ka k'i la o tigi bɛ tila tuguni ka bɔ kɛrɛfɛ ka weleli kɛ a karisa tiɲɛ na yɔrɔ ma ɲi dɛ i t'a lajɛ vraiment madame bɛ cogo min na ça va pas n t'a dɔn n b'a kɛ cogo cogo a bɛ ka fɛn min ma e bɛ ka kɛlɛ k'ale place la mais a bɛ tila ka taa bɔ fɛn min bɛ k'a bila o kɔlɔlɔ kɔnɔ a bɛ t'o défend quoi ni kunfinya tɛ ne t'a dɔn danfɛn bɛ se ka nin kɛ cogo min na i yɛrɛ ka propre santé comme j'aime très bien prendre l'exemple sur Djimé Kanté à l'hôpital Gabriel Touré n bɛ to ka exemple in ta k'a ta a ka don maliyɛn kun na k'a fɔ kɛlɛ dɔ bɛ ka kɛ e yɛrɛ ka nafa de b'a la o lieu ka t'i attaquer o tigilamɔgɔ la a faamu dɔrɔn mun na nin bɛ ka nin kɛlɛ kɛ admettons n'i ko ji tɛ Jelibugu la sisan walima ji tɛ Korofina e bɔra ka kɛlɛ kɛ ji kana Korofina min bɛ so da kuncɛ la dɛ k'a kuncɛ bɛɛ jeni parce que ala y'a da ɲani de kama a ma ɲuman kɛ ka taa ji doni kilomɛtiri ka na n'a ye e bɛ ka kɛlɛ min kɛ ale de bɛ tila ka bɔ ko a ba bi cam a y'an tɔɔrɔ a ye faamaw tɔɔrɔ a y'a minɛ a y'a datugu o b'a sɔrɔ e bɛ ka kɛlɛ kɛ de ji kana a ka quartier la mais ale bɛ k'e kɛlɛ k'i di dunbagaw ma quoi mais a bɛ tila ka bɛniwari d'a kun ka taa ji soli ka na n'a ye nin de tɔgɔ maliyɛn n'i t'a dɔn ne de caman b'a f'i ye bilahi nasirafi don dɛ maliyɛn jogo bɛ tan de a dalen bana dilan kan bilahi machine min b'a furakɛ e bɛ ka kɛlɛ kɛ o machine kan na mais ale de b'a fɔ k'i ye maaw tɔɔrɔ maaw to y'u ka ninakili mais a bɛ taa lahara ten an dancogo de ye nin quoi fo ka taa diɲɛ wuli anw tɛ kɛ fɛn ye kuma in kana o tɔɔrɔ dɛ c'est pure vérité parce que yan'an ka wolo o cogo kelen don an wolola an bɛna sa k'o cogo kelen de don wa a tɛ changer tant que comportement min b'an na an m'a bila Faransi a i tɛ maa si ye ka bɔ ka kɛlɛ k'i ka droit nɔfɛ maa min yɛrɛ dɛ maa min wolo fa n'o de b'o kunna n'a bɛ se k'a régler a den de b'a fɔ ko vous avez raison de réclamer de revendiquer votre droit billahi ni kuranɛ cɛ tubabukɛ de bɛ nin f'i ye ni ala ma hinɛ olu la a bɛ hinɛ anw de la tellement u ye danfɛnw adamadenw ka hakɛ kɔlɔsi ka se hakɛ ma c'est à dire que su ni seli tɛ bilen quoi adamadenya yɛrɛ sigilen don fɛn minnu kan ninnu y'a kɔlɔsi ka se degré min ma jagoya don ala bɛ hinɛ u la sinon kojugu bɛ kɛ o tɛ se ka k'anw fɛ yen dugukolo bɛ wuli ka bɔ yen mais munna parce que u b'a dɔn ne fa de ye directeur ye baarakɛlaw. n balimaw kɔrɔ Abibu a y'a lamɛn sisan minnu b'a fɔ an ka taa dɔ ka fara transition kan nin y'a mankan ye olu ma bi ale yɛrɛ b'o la dɛ ale yɛrɛ bɛ an ka taa la bi kɔrɔ Abibu e yɛrɛ bɛ an ka taa la bi kunu e ye mun fɔ ninnu ma o tuma bi e fana o ye walima falen jumɛn donna la i y'o ye wa walima i ye mun ye kunu e de ye nin fɔ dɛ wa don jan tɛ dɛ salon an kɔrɔ dɔrɔn san kelen bon a san kelen yɛrɛ ma dafa juste parce que nin kɛra salon transition ka san 6 san 5 dafalen de ni outil de sera sisan o ye transition ka san 6 dafalen o kɛlen komi a kɛra san kelen yɛrɛ ma dafa fɔlɔ nin ye Abibu de ye kunu Abibu bi Abibu bɛna kɛ mun ye sini ala de b'o dɔn cɛ kabako don koyi ala kana nin se ne ma n musow ɲɛna n buranw ɲɛna n fa ni n baw ɲɛna n denw ɲɛna ko ne de k'a fɔ tan n muso tatɔ sugu la o b'a fɔ a ye k'i cɛ ye nkalontigɛla ye n denw talen ekɔli la o b'a fɔ n denw ye k'aw fa tɛ tiɲɛ fɔ n fa sigilen a ka gɛrɛn na o b'a fɔ a ye k'i denkɛ ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ n ba sigilen tɔncɛyɔrɔ la o b'a ɲɛfɔ a ɲɛna k'i den ɲɔgɔn nkalontigɛla tɛ ala kan'o se ne ma walayi ne ye silamɛ de nka nin fɛn sugu
ala k'an kisi a ma k'an tanga ɲɔnɛ ne bɛ sɔn ka dugu bila nin kama tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la koyi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la k'a fɔ kunun ko nin man ɲi ne ma tila ka segin ni dalilu kɛnɛma ye n ko mun man ɲi k'o ɲɛna ka tila ka na bɔ k'o dalilu fana yira fo ne k'an sigi n da la dɔrɔn k'a ɲɛna ala kana o kɛ ne ye ni ne ko k'a man ɲi bi wallahi ne bɛ segin don min na k'a fɔ k'a ka ɲi n ye kɛlɛ kɛ fɛn mun na k'olu man ɲi n'o bɛɛ falenna n ye kɛlɛ kɛ fɛn fɛn la n'olu sera ka falen wallahi ne bɛ bɔ k'a fɔ k'a ka ɲi o de ye hɔrɔnya ye o de ye ladiriya ye nka ka bɔ ten dɔrɔn ko fɛn dɔ de dira n ma ko n k'o dun ko n ye fɛn dɔ de sɔrɔ a sababu la ayi ala ka n'o fɛn nɔgɔya ne ye ka wari de di ne ma ko ne ka nkalon fɔ ka fɛn dɔ de kɛ ne ye ko ne ka nkalon fɔ e ɲɛ siran de kama ko n ka nkalon fɔ ayi ala ka n'o dusu don ne kɔnɔ balimaw n'an bɛ taa an bɛ se ala ka jamana in sumaya ka bɛn ni keleya ni basigi sabati a kɔnɔ ala e de bɛ ko dogolen dɔn i ka maaw di jamana ma den ɲumanw fasoden ɲumanw minnu tɛ fɛn ko la minnu tɛ walifɛn nɔfɛ minnu tɛ jamana dɛmɛni na parce que k'u b'u k'u pɔsi kɔnɔna de sɔrɔ ala o maa caman di mali ma walasa mali ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ ala maa gɛrɛ ɲɛmɔgɔ ninnu na maa mun bɛ kuma ni jamana ko hatikɛ ye maa mun dusukun ka ɲi jamana ko la o gɛrɛ ɲɛmɔgɔ ninnu na u k'olu lamɛn walasa an ka bɔ ni dingɛ kɔnɔ ɲanɛ minnu bɛ dunu ta minnu bɛ balan ta minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ taɲina caman b'a la dɛ n'u ta tigɛra sisan mun bɛ d'u ma n'a tigɛra sisan bilahi u bɛ kɛ jamana in jugu fɔlɔ ye kana siga e ma ye wa maa minnu tun bɛ yen sogɛli waati an bɛ transition de fɛ anw bɛ transition de la anw ye halalaw de ye anw bɛ mali ka taa ɲɛ de nɔfɛ sogɛli taara bi y'a jumɛn mankan mɛn n tɛ fɛ ka kuma sogɛli kan parce que ni maa bɛ degun na ka to ka kuma k'a man di n ye mais n tɛmɛtɔ de don dɔrɔn i bɛna dɔn k'a fɔ ni mun ka maa bɛ fanga la o bɛ kɛ fanga ka tɛgɛrɛ fɔlɔ ye ni mun da bɔra tulu la o bɛ kɛ fanga jugu ye o ye jamana jɔ ye ayi i da bɛ tulu la o i da tɛ tulu la o n'a ka ɲi a kan ka lase yɔrɔ min na k'a ka ɲi i b'a fɔ ye n'a man ɲi a ma tila ka kan ka lase yɔrɔ min na k'a man ɲi i b'a fɔ ye tuma dɔ la maa mun bɛ fanga yɛrɛ kɛrɛfɛ a ma se o ka bɔ video la o k'a fɔ ne ye fanga ladi nin na i bɛ fanga ladi kɛrɛfɛ ni fanga ma sɔn i ka ladilikan ma fɛn mun bɛ yen n'o y'a sɔrɔ i bolo bɛ fanga ka baara la i yɛrɛ ɲini o de hɛrɛ ka bon nka n'an bɛ taa an bɛ se ala ka jamana in sumaya ka jamana in den ɲuman caya ka jamana in den ɲuman fasoden ɲuman mun tɛ fɛn ko la ala k'o caya jamana in kɔnɔ walasa jamana in ka bɔ dingɛ kɔnɔ nka n'an bɛ taa an bɛ se bɛɛ sugu lɔnnen don bɛɛ sugu fɔ de man ɲi. Allah,